nga kuma in fɔ cogo la aw kɛ ma kala ko Muhamadu ye jɔn ɲuman ye dɛ ko mɔgɔ ɲuman don ko kira ka ɲi wa kira ka ɲi kojugu wallahi o bɛ fɔ an da la ten wa o bɛ da dɔnkili yɛrɛ la Muhamadu kun ka ɲi mɔgɔ juguw de y'a ka sira minɛ k'u b'a kɛ mɔgɔ jugu ye an b'a ko k'a jɛ yanni an ka se Ala ma subhanallah la ilaha illallah u ko ko nin ye Éthiopiens de ye dɛ non ko jɔnw de tun don ko Éthiopiens de tun don u kun tɛ k'a fɔ jɔnw kɔni ayi a ma fɔ olu ye ni jɔnw don u bɛ k'a fɔ hɔrɔnw de ye kɛnɛ kan anw ka diinɛ ka nɔgɔ kojugu ka nɔgɔ n y'o de fɔ cɛ n'a muso ye n'i bɛ bɔ Sikaso olu ta ye bala duman ye kasɛti duman ɲini bala fɔlɔ in tɔgɔ ye di ɲɛba solo n k'o ka kasɛti ɲini Sikasokaw b'a ɲɛ dɔn bala min ka di u yɛrɛ b'a dɔn a y'a bila moyato la a k'a jouer i n'i muso a k'a dɔn fo k'a wɔsi n'a sɛgɛnna yɔrɔ min na a b'a bila yen a bɛ baraji sɔrɔ mais ne ka kuma ye kelen de ye n y'o de fɔ ye jamiya ni Hayidara ko n ko Ala ka diinɛ na mɔgɔ bɛ fili i ka to ka tɔgɔ dɔ fɔ i bɛ tɔgɔ wɛrɛ fɔ peut-être i ka to ka fɛn dɔ fɔ Sitana bɛ se hakili la kuma dɔw la n'a bɔra o la ne k'a fɔ o ye Ala ko tan o ka se ka sɔsɔ ni kuranɛ cɛ a tɛ ne wajuli kɛ k'a mɛn subhanallah la ilaha illallah n m'a fɔ ko umalawu tɛ nɛni umalawu bɛ se ka nɛni mɔgɔ saralenw mɔgɔw bilalen baara la u ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ a la u bɛ balo o de la o tɛ baasi ye yan'u sara di don cɛ u ma Ala fɛ mais Hayidara ko ta nin tɛ yen a bɛ diɲɛ wili b'an sɔrɔ yan a t'o mɛn ɲɛnajɛ tɛ haramu ye mais u bɛ fɛ ka u y'a haramu yɛrɛ parce que olu yɛrɛ ma da kira ka kiraya la u ma da Alakira la sallallahu alaihi wasallam mais nin sabatilen kɔni don an ka suna kitabu bɛɛ kɔnɔ n'a kɛra nkalon fana ye suna kitabu de y'a nkalon tigɛ Hayidara tɛ mais ne kɔni bɛ kelen dɔn diɲɛ yɛrɛ dacogo la Ala fɛ diɲɛ jamana si tɛ yen a siya si tɛ yen min ka ɲɛnajɛ t'a bolo a tɛ yen a tɛ yen sariya yɛrɛ ye dɔnkili minnu haramu ka madu minnu haramu y'a dɔn n'an ko dɔnkili o ye bamanankan de ye fɛn min bɛ maa bila ka dɔn kɛ dɔnkili kɔrɔ de ye ko ka dɔn kili an hakili la kilili ye marakakan de ye maninkakan de don kilili marakaw b'a fɔ ko marakaw filɛ kɔfɛ o ko marakakan don an jɛra a la sa kɛ k'a kili kirina ayiwa bamanankan ouais mais bamanankan caman b'an bolo marakakan de don mais bamanankan do kɛ parce que ni bamananw y'a ta a bɛ k'olu ta ye ani marakaw jɛlen bɛ kan caman na bamanankan in kɔnɔ dɛ a caman de b'a kɔnɔ komi aw t'o yɔrɔ dɔn an b'o dɔn o tuma na ko ka dɔn kili ka dɔn wele fɛn min bɛ mɔgɔ bila ka dɔn kɛ o tuma na o mana kɛ i bɛ dɔn kɛ ko ka dɔn wele la o de ye dɔnkili ye mana ni dɔnkili dara a bɛ dɔn kɛ mais dɔn tɛ kɛ dɔnkili bɛɛ la o de la n bɛ fɛ ka bamanankan in f'u ye k'a fɔ dɔnkili an y'a faamu cogo min na dɔnkili bɛ da ka sɔrɔ dɔn tɛ maduhu pasada aw b'a faamu ten ka pasa da Alakira pasa dara sallallahu alaihi wasallam fo a sigilen kalayara rasul a b'an ka suna kitabu de kɔnɔ ne ka sɛbɛnnen t'a la ko kira sigilen kalayara min kɛ
cɛ min ye dɔnkili da a y'a ka disa de bɔ disa min b'a kan na o yɔrɔ bɛɛ kira y'a bɔ a kan na k'a don cɛ kan na mais a kɛra u ka damandingɛ ye o min bɔra k'a di pasadala ma a kɛra u ka sanubɔyɔrɔ de mɔgɔw bɛ n'u ka so de ka na disa in embrasser u seko ye wari min ye k'a di disatigi somɔgɔw ma disatigi salen kɔfɛ kɛbu ni zoyɛri don wa a kɛra u ka sanubɔyɔrɔ ye a pɛrɛnna kira la ka pɛrɛ kira la a ko tiɲɛ yɛrɛ la anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na i ye farikolotigi de ye anw ka dɔnni bɛ dan yɔrɔ min na e ye farikolotigi ye nka an tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ala ye fɛn o fɛn da e ka bɔ a bɛɛ i b'a bɛɛ ɲɛ c'est-à-dire a pɛrɛnna kira la ka kuma dɔnkilidala ninnu kun ka ca dɛ kaabu kɛlɛ est ce que kaabu ye kaabu kɛra kira tile la hasani bunu sabiti o fana tun b'a kɛ o fana hasani tun b'i da kira ka misiri kɔnɔ a b'an ka bukari de kɔnɔ an ka suna kitabu wulibaliw a b'olu de kɔnɔ don dɔ la hasani dalen don kira ka misiri kɔnɔ a bɛ kɛ ka dɔnkili da a bɛ pɛrɛn Sidina Umaru donna o y'a filɛ ni ɲɛjugu ye quoi mais nin ye mun ye a ko Umaru e wa a ko ne kulela kira la nin misiri in kɔnɔ yan fo kira b'a fɔ ala a dɛmɛ ni sanuman ye bi ruhil qudus ayiduhu bi ruhil qudus ko kira tun b'a fɔ ala a dɛmɛ ni ruhul qudus ye ko a ye kira ka sahaba dɔ wele Umaru ɲɛna ko tari e kun bɛ yan wa o ko ɔhɔ ko kira ye nin fɔ ne ɲɛna yan i pɛrɛnnen ka dɔnkili da misiri kɔnɔ mais u bɛna an don diinɛ jumɛn na diinɛ jumɛn de nan b'u bolo ko an tɛ lafiya ɲɔminɛ yɛrɛ de bɛ maa bila ka fa wulila k'i kɛ criminel ye ɲɔminɛ e ma ye ni école sera yɔrɔ dɔrɔn wa ko récréation ko a ye bɔ ka taa ni lafiya fɔlɔ ko hakili sɛgɛnna a ye bɔ a ma kɛ gansan u siranna de i kana siriminɛ ni hakili ye sɛbɛ ta n'a ti sɛbɛ bila ni fa ma wulala a mago bɛ sa o de la an ka mɔgɔ kalannen ninnu recherchekɛla ninnu walima examen bɛ n bolo a caman lakɔliden caman hakili bɛ wuli parce que u ti waati di kunkolo sɛmɛ ma a ka lafiya u ti waati di hakili ma a ka lafiya olu kɔni kelen bɛ ka fɛn da u ɲɛkɔrɔ fo n k'a bise de examen sera fo ne ka taa de fo n ka tɛmɛ de bon n'a ye hakili dépassé dɔrɔn kilo fila fɛn min b'o ta n'i ye kilo naani da kun dun a fɔ k'u ye fa wulala ko u ka examen yɛrɛ salle kɔnɔ k'a kɛra tan de n'u m'a fɔ ko sinamuso nɔ don u bɛ nkalon da o la walima fa dɔgɔkɛ in k'o kun tɛ fɛ den ninnu ka kalan nkalon don a ye fɛn d'a yɛrɛ kun min ka bon a hakili ma a ma hakili bila a ka reposer o de ye fa wulala i m'a ye ne ye kɔnɔ san ka na n'a ye n ka foro la kɔnɔ in tɔgɔ ye di belebeleba in salogo kɔnɔ sogoni wa kɔnɔ sogoni kɔnɔ sogonitigi nana ne ka kɔnɔ sogoni livrer a ko Ayidara a ko ne ye feerekɛla ye tiɲɛ don ko mais ko n b'a f'u ye ko du kɔnɔ kɔnɔw pigeon quoi ani c'est-à-dire sozanw ko o bɛ du o du kɔnɔ ko a den tɛ kɛ criminel ye abada a ko ne k'o fara n ka kalan kan c'est-à-dire fɛn ɲɛnɛmaniw fɛn balolenw quoi denmisɛnnin minnu bɛ sogola n'u ye fo ka t'u sa u tɛ kɛ mɔgɔ fagala ye u tɛ kɛ dasagona ye ni kɔnɔsogoni min ye kɔnɔsogoni feere ne ma anw b'a fɔ kɔnɔsogoni nka n y'a mɛn bamakɔkaw fɛ ko kɔnɔsogoti ayiwa n y'o mɛn yan n'o tɛ anw fɛ yen an ka kɔnɔsogoni mais u ko kɔnɔsogoti yankaw ko ten o tigi de ye nin fɔ ne ye c'est-à-dire fɛn ɲɛnama bɛ mara yɔrɔ o yɔrɔ ko denmisɛnnin minnu b'u sogola n'a ye n ka pigeon filɛ n ka sɛ filɛ n ka fɛn filɛ ko denmisɛnninw minnu bɛ occupé o la ko u tɛ kɛ mɔgɔ jugu ye abada ko hinɛ bɛ don u dusukun na alors
mais n'a y'an tigɛ ka bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la ɲɛnajɛ tɛ se ka kɛ misigi tɛ se ka lamɛn kira ye misigi juguw de kɛ haramu ye a y'o de haramu n'o tɛ dɔnkili tun bɛ da yɛrɛ ye a pasaw dalen don fo ka taa diɲɛ wuli a tɔgɔ ye di an ka tɔrikatigi bɛɛ a bɛ kira ka maduhu de kɛ ni mawuludu ninnu sera a bɛ si ka kira pasa de da pasaw b'a la minnu dara kɔfɛ mais pasaw b'a la minnu dara yɛrɛ ɲɛna tasawufu bɛɛ a bɛ alakira pasa de da mais comme o ye arabukan ye mɔgɔ faga yɔrɔ de ye nin ye comme o ye arabukan ye o kɛra alabatokan ye mais ni ne a bɛ hakɛ to ne ye wari di jelimuso dɔ ma n ko dɔnkili da alakira la n'o pɛrɛnna u b'a fɔ i daminɛ parce que arabukan tɛ jelimuso mɔnɛ don koyi e ma arabukan fɔ n'i ye bamanankan fɔ walima marakakan i bɛ nɛni dɛ nka n'i kun y'a fɔ surakaw ka kan na u b'a fɔ alhamdulillah kira minnu ye kira kanu n'a y'a ka jalamugu bɔ ka d'u ma Kaabu bunu Zuhair o b'an bolo yan o an tɛ ka k'o dɔnkiliw da wa mais an y'o da ka kɔni parce que arabukan don mais ni an y'a da an ka kan na u b'a fɔ k'o kɛra dɔnkili ye mais aw de y'a bɔ dɔnkiliya la dɔnkili de don dɔnkiliw de tɛ kelen ye dɔnkili don n'a bɔra kuma jala kɔnɔna fo a kɛra k'a da k'a ja ye o de ye dɔnkili ye mais ni surakakan don o ye alabatokan ye mais n'i y'a da bamanankan na o de ye haramu ye nkalon don a y'a damu a fɔra i kana haramu de kɛ i ni muso k'a damu a ye misigi k'a la misigi min tɛ kuma jugu fɔ misigi min tɛ ala tana fɔ a ka dugula dɔnkiliw bɛ yen dɔnkili ɲumanw don a bɛ da faw ɲɛna a bɛ da baw ɲɛna maa t'a bali parce que dugu yɛrɛ dɔnkili don a y'a da a k'a pan a k'a cu mais a ka siran ala ɲɛ kuma ye nin dama de ye n'an ko an b'a fɔ dɔrɔn ko éthiopien de tun don n bɛna dɔ f'i ye o tɛ éthiopien o ye kuranɛ ye kuranɛ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ suratu juma wa iza bi dasi dɔnkili bi da u ye juma to yen ka kira jɔlen to ka taa k'a to kutuba la dɔ ka nin sɔsɔ kɛ o tun ye Angleterre dɔnkilidalaw ye e siya ka kɛ ko ɲɛnajɛ t'aw bolo o siya dara don jumɛn suraka yɛrɛw de ye ɲɛnajɛ u y'o ɲɛnajɛkɛla tɛ diɲɛ kɔnɔ suraka yɛrɛw u ka chaîne ta k'a lajɛ maa bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ ka tɛmɛ suraka kan silamɛya de nalen y'a corriger ko walicɛ ni walimuso kana kɛ ɲɔgɔn fɛ a kana ɲaami ɲɔgɔn na o ye haramu ye nka i yɛrɛ n'i muso i n'i ka denbaya nisɔndiya fɛn o fɛn ka d'a ye o sira fɛ a b'a kɛ foyi t'a la a bɛ baraji sɔrɔ a y'a to ni ka lafiya kuma dɔ la récréation wulibali don dɛ wa maa o maa n'i bɛ nin tasuma modèle la ni fa ma wulila i bɛ mɔgɔw faa bilahi ala kira y'a sira d'a ka denbaya ma ala ka hinɛ ba kan ka dɔnkilidala wele ka na muso fɛ a ye dɔnkili da u ye a ka ɲɛnajɛ kɛ u ye hadisa juguw bɔ ka kira yɛrɛ dɔgɔya o la o hadisaw bɛ yen ko dɔnkilidala tun bɛ yen tuma min na ko Seydina Umaru donna ko Umaru donna dɔrɔn k'u y'u ka minɛnkolon u bolila k'u ka minɛnkolon bɛɛ fililen to dununw ni fɛnw k'u bolila k'a bɛɛ fililen to mais a mɔgɔ faga yɔrɔ ye min ye n ye karamɔgɔ dɔ ka wajuli mɛn o bɛ kɛ k'a fɔ ko dununw min kun bɛ fɔ kira tile la ko n'an ka dununw tɛ kelen ye dɛ mun de bɛ maa faga quoi c'est à dire arabuw ka dunun arabuw ka dunun nation dɔ bɛ yen i b'a minɛ i bolo la k'a kɛ tan i b'a fɔ musow ka tɛmɛ a b'i komi dufu a b'i komi musow ka tɛmɛ k'o de tun bɛ fɔ dɛ
o tumana anw b'an siya yɛlɛmɛ ka kɛ arabu ta ye wa ayi o tɛ kɛ anw ta ye dunu de ye ndamani i b'a don i kɛrɛ la k'a gosi n'o b'i diya u ka dununba bɛ yen siga dunun wɛrɛ